Ame arabadio la jokala kile muga samba flan mugan fla malati flan ma bela je folo amba fo obisibila anga 3 minutes info jëm kan kono bi amena masala min kan o kon ni tolantain les CAF Awards no kon kan organiser chini je de doya kon na jokala kile mugan kede samba flan mugan fla Maroc jamana kon kan précisément à capitale kon na la no kon yerabay o kon na la les CAF Awards kon ye prier nou ba décerner anga Afrique kon ni tolantan bawla kon na la kon ye ma saba konita ni Sadio Mané bola Edouard Mendy bola Kafara Mohamed Salaka nous ne connaissons Salaka qui est le meilleur joueur africain de l'année ayala ka fo fana ko ni ma saban ko ni fana kera mawye mun ko ni fana tara kan 2021 ko ni temenu la meilleur joueur ko ni fana tela kafu no ko ni confédération africaine du football wolu mode ko ni be ni tolanta prix ko ni organiser sans nga ayala ka fo ko 2020 amasika ke ko Barça ya soro covid-19 ko ni tumba tan flala o ya to o masika organiser u ko ni na to ko sugu bela be min ko ni 2022 tay o be saka ke ko nyuma na chukumina wakabe na organiser Maroc précisément araba chini koni ubina ni ma saban koni ka prix décerné la les CAF Awards koni ma d'abord les meilleurs joueurs africains dans koni kama Barça catégorie wero koni bala tulon tan koni okum koni la semunu kuma mbolo ka do mani ko inga oini ama fo okambe andontuma